ni ato an ni dɛmɛ ɲɛsi ka se IMAV ma. Donc a fɛn fɔlɔ ye an bɛ kalo min kɔnɔ o ye mois de la solidarité de la lutte contre l'exclusion sociale. Donc aw yɛrɛ y'a ye jamana ministre de la santé et développement social a ye message de lancement kɛ dans ce sens. Président yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔna la ko maliyɛn den bɛɛ k'i bolo fara ɲɔgɔn kan k'i hakilina kɛ kelen pour que ka dɛsɛbagatɔw an k'olu dɛmɛ se bɛ minnu ye olu k'o tila dɔɔni ka tɔw dɛmɛ. Donc o de bɛ an ka jamana yiriwa, o de bɛ an ka jamana kɔrɔta. Donc fondation Orange an y'o message de ta ko waleya ni mois de la solidarité in kɔnɔna la ka na lajɛ ka IMAV yan an tun y'a mɛn avant réseau sanfɛla la ko problème dɔ ni fɛn dɔ bɛ yen. Donc an y'o mɛn an y'an profiter solidarité kɔnɔna la ka n'o fɛn ninnu waleya n'o ye k'u ka dortoirs cɛmannin ni musomanninw bɛ si yɔrɔ min na ko yɔrɔ yɛrɛ réhabilité olu tun tiɲɛnen don kosɛbɛ, ji bɛ don a tun kari-karilen don, an y'olu labɛn, an ye solaire électricité solaire ka courant d'u ma solaire kan pour que u bɛ se ka lafiya. An ye u ka salle informatique fana an ye connexion internet d'u ma pratiquement pendant san kelen. An tilala ka courant don yen fana la pour que vraiment u fana bɛ se ka u dayɛlɛ diɲɛ kɔnɔna la. Voilà, donc au cadre de kɔnɔna la an ye nin ko in kɛ. N bɛ fondation Orange fo ka u barikada. U nana k'an dɛmɛ k'an ka dortoir garçon an ka dortoir fille k'o rénover ka tila ka électrification solaire d'an ma ka tila ka internet d'an ma san kelen. An b'u fo k'u waleɲuman dɔn. U ye doniba de ta ka bɔ an kun na parce que dortoir ninnu kun sɛgɛnna kosɛbɛ. Denmisɛnninw b'a kɔnɔ u tɛ se ka yɛlɛma yɔrɔ wɛrɛ la parce que courant ma jɔ. Donc kɔrɔlen n'o dilanna o ka fisa le temps que an bolo ma yɛlɛma yɔrɔ sɔrɔ ou bien Ala ka dɛmɛbaga wɛrɛw d'an ma mun bɛ se ka na kura wɛrɛw jɔ an ye. Voilà, donc pour l'instant a ɲɛna, a rénover a diyara n ye, a saniyara fana a diyara n ye. Donc an ka baara bɛna kɛ min ye ka a saniyali suit nettoyalikɛlaw bolo. Ni Ala sɔnna an b'o suit, ɲɛgɛnw bɛna ko ka jɛ a kocogo la, dortoirs bɛna nettoyer régulièrement. On va vraiment s'y atteler dessus. Welewelekan min bɛ ne bolo k'a fɔ bɛɛ ye IGA denmisɛnnin 450 ani 50. Bɛɛ b'a dɔn ko ladonni ma nɔgɔn. Internat de don. Internat an mago bɛ fɛnw na, bâtiment b'an bolo, État ye bâtiment jɔ ka d'an ma a mɛnna, bâtiment kɔrɔla. Donc an mago bɛ dɛmɛbagaw la. Orange ma minnu rénover ni tɔw bɛ se ka na dɛmɛ don an ma k'olu rénover. Cantine bɛ yen o ma rénover, infirmerie ma rénover, administration yɛrɛ ma rénover ani an ka bibliothèque ani an ka salle informatique. Donc an mago bɛ dɛmɛ na. Orange ye belebele kɛ dɛ, an b'u fo k'u waleɲuman dɔn. Mais hali bi n bɛ welewelekan lase dɛmɛbaga ɲumanw ma u k'an dɛmɛ an ka se ka nin denmisɛnnin ninnu bila condition ɲuman na. Olu le ko k'olu tɛ gerebu palan ta u bɛ fɛ ka kalan kɛ. Donc an k'u bila condition na u bɛ se ka kalan ɲɛnama kɛ condition min na.